Fo fei mi nye wolofo ka soro ko sigi senga jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min ni o y'u ka sɔrɔ yɛrɛ baara kɛ cogo ye premier ministre Ousmane Sonko ale ye i da don o kuma na k'o fɛsɛfɛsɛ bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔsilikɛlaw ni jateminɛlikɛlaw ye min fɔ ko Faransikaw ka baarakɛjɛkuluba min bɛ n'o ye Erameti ye ko yalama ko o wuli waati ma se sa wa sabula min ye yɛrɛ kalata waati la layidu min Ousmane Sonko ni Ousmane Diomaye Faye y'o ta maaw ye keba o ye k'a fɔ de sa ko n'u sera fanga kɔnɔna u bɛna na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen ka kɔntara minnu bɛ yen ni bɛnkan minnu bɛ Senegali baarakɛdaw ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a lakurakuraya Senegali bɛ se ka nafa sɔrɔ a ko la cogo min ye Senegali yɛrɛ ka nafa Senegali bɛ se ka fɛn sɔrɔ min na k'u bɛ taa o sira fɛ o de y'u ka laɲini ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye a laɲini san cɛ a n'a ka premier ministre kuma min b'u da o ye lakurakurayali ye ka ko sigi sen kelen kan ka jɛya ka baara kɛ n'o ye o hukumu kɔnɔna na maaw dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni bɛ ka yɛlɛma minnu ɲini k'u bɛ ka senna sumaya a ko fɛ keba min ye ɲɛmaaw ye u dun b'u sɔn sabula u ye laɲini min fɔ u bɛ ka baara kɛ sabula min ye jamanadenw ye olu fana ka laɲini don kɔntarafalen kuma tɛ pétrole ko ta ni gaz ko ta na sira fɛ o kɔni y'a ka jaabiw di ka ban min ye baara kɛcogo fana ye n'i y'a ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ maaw ɲɛ jɔlen don min na n'o ye Erameti ye n'o ye Faransikaw ta ye keba o de bɛ ka senna sumaya dugudenw bɛ ka ɲininkali kɛ o de la kosɛbɛ waati laban ninnu na maa caman bɔra ka jalakiliw ta ka ɲɛsin Erameti ma koyi sabula ko a bɛ Senegalikaw fɛ yen musaka ni sɔrɔ min bɛ k'a la u tɛ foyi ye u ɲɛ na min ye baara min bɛ kɛ Erameti in fɛ n'o ye Faransikaw ta ye a bɛɛ lajɛlen nafa bɛ taa Faransi ale wagande kɔnɔ wolofaw ta ye a la dimi u ta y'a la ŋaniya u ta y'a la laminɛ ye sabula min ye baara in ye a bɛ ka min da sigida yɛrɛ kan o ka jugu kosɛbɛ min ka jugu yɛrɛ ka tɛmɛ hali Senegali ale sɔrɔ ko kan min ye ko in ye k'a man ka kɛ i n'a fɔ ko ye min bilalen don kɛrɛfɛ ten sabula waleya ɲɔgɔnna tun bɛ ka kɛ Gabɔnkaw fɛ yen Gabɔn yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko ale kɔni bolo bɔra Karawo fɛ a ko in na kosɛbɛ min ye PDG kura min bɛ yen n'o sigira Gabɔnkaw fɛ yen o jagoyara de ko in fo ani fanga tigilamaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yaasa Gabɔnka hakɛw bɛ se ka dafa ko in kɔnɔna na cogo min na jɛkulu in fɛ wulikajɔ minnu bɛ senna bi ani jalakili minnu bɛ senna bi n'o bɛ ka ta ka ɲɛsin Senegalikaw ma k'a fɔ ko Faransika ni baarakɛyɔrɔba in n'o ye Erameti ye ko gouvernement k'a k'i teliya a ko fɛ sabula kɔlɔlɔ ka bon maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko utukalo tile fɔlɔ Ousmane Sonko ale ka bɔli sen fɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu b'a bolo sɔrɔ ko ta na sira fɛ ani adamadenya tɔbɔtɔli ko ta na sira fɛ k'a kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko falen min bɛna don falen min bɛna don o bɛna to maa minnu tun bɛ n'olu tun bɛ kɔntarabaw la Senegalikaw kɔnɔna na kɔrɔlenw olu na kurakuraya ngi ye baara in ye Senegali u sigilen don k'u lajɛ ɲɛmaaw k'u kɔni b'a fɛ ka yɛlɛma minnu kɛ kɔntara ko n'u baara ninnu ko n'u hukumu kɔnɔna na dugudenw bolo u man k'u ɲɛ pan fiyewu Erameti in kunna koyi sabula ale kɛlen don ka min da Senegali ka bi suko ni dugusajɛ cɛ a darawuli barika ka bon kosɛbɛ o de la sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw wulilen don bi k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Senegalikaw ye u yɛrɛ tɛna jɛn ni nin ko in ye tuguni Ousmane Sonko n'a ka tɔw u ka wulikajɔ kɛ dugudenw fana u taara maa mafalenw ɲini maa minnu bɛ se k'u dɛmɛ ko in kɔlɔlɔ ale kow bɛɛ lajɛlen na min ye waati ye k'o tɛna na labɔli kɛ wa min ye dugudenw ye olu b'a fɛ Senegali a ka nafa sɔrɔ fɛn ninnu na baara mun bɛna n'a to min ye dugudenw masinba minnu talen don ninnu bolo wulikajɔ minnu kɛlen don u bolo u bɛ se ka jɔ cogo min na sabula u ka dugu bɛ ka halaki suko ni dugusajɛ cɛ min ye Erameti yɛrɛ ye nafa jumɛn bɛ a la a bɛ mun ye jamanadenw ye sanubɔ yɔrɔ min don bi keba k'a tɔnɔ o kɔni o tɛ foyi ye Senegali kan sabula kɔntara min b'u bolo u b'a kɛ u sago ye cogo min baarakɛlaw tacogo bɛ cogo min wulikajɔ minnu bɛ k'a kɔnɔna na sɔrɔ tacogo ni sanu feere cogo k'a bɛɛ lajɛlen bɛ degun min na se Senegali ma o de la k'u b'a ɲini u ka premier ministre fɛ a k'a jija a da ka don nin kuma in na a ka nin ko in fɔ maaw k'u ta n'u bila dɔn joona sabula jamanadenw ko u ye danaya d'u ka fɛn minnu kama Emirati ale y'a la belebeleba ye